An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasatuma bɛ bi araba ye araba min na bɛnnen bɛ natara san o kalo 8 ye utu kalo ye bi o tile 11 de ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ jɔminɛ kalo ko fɔ an b'a la k'a fɔ o ye san kalo fɔlɔ yɛrɛ de ye bi o tile 2 ye jate la. Hijira san 1443 san dugo de bi kɛ ala ka ɲɛ ka dama bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ wulikɛjɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ sen na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kunungo dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Cicɛnbugu ale bɛ su a la i ka ale marabolo fɛ komini mariko a n'o bɛ danbɔ wulikɛjɔ kɛbaa dɔw de taara kunungo ka taa alimami bɔlen kɔfɛ misiri la ka taa minɛ ni k'a fa o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'u la an ka jamana kɔnɔ bi lakanabaliya o hukumu kɔnɔ na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na dogo firiba wulikɛjɔ kɛra marifatigi dɔw fɛ an balada k'a fɔ ka taa maaw kɔni ka t'u sɔrɔ furu la ka wulikɛjɔ ta ni ka ɲɛ suma ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'u la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na hali bi yɔrɔ min bɛ yen n'a wele ko Fabakɔrɔ an balada k'a fɔ wulikɛjɔ kɛra jadiwɛlɛ tigilamaw fɛ ye u ni donsow kɛra ɲɔgɔn na ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'u la ka taa se bi Jɛnɛ marabolo kɔnɔ na min ye wulikɛjɔba ye wulikɛjɔ min n'i y'a sɔrɔ dugu min bɛ wele ko Fema ye u ye gɛrɛ ta ni ka ɲɛ si ma o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'u la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasoma balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ yen n'i y'a sɔnna wele ko Cicɛnbugu ka na i ka dɔn k'a fɔ Sogolo fɛ an b'a ladan k'a fɔ fan dɔ fɛ ani komini mariko olu bɛ danbɔ nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔnɔ marabolo de ye k'a dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɛra kunungo maa dɔw fɛ n'o ye marifatigi dɔw ye alimami min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ misiri alimami a bɔlen kɔfɛ misiri la ka n'a ka so an b'a la k'a fɔ kunnafoniw na ko jalamugutigi dɔw de nana ka du kɔnɔna na ka na baarakɛla ɲininka o yɔrɔnin bɛɛ la marifa b'u bolo k'ale alimami bɛ min o y'a yira k'a fɔ k'a b'a dogo o kɛra mun ye marifa banba ka ɲɛ so ma ko a ka alimami filɛ a ka yɔrɔ filɛ nin ye o kɛra waati min o ye alimami da kɔngɔ ko alimami k'a ka bɔ ko maa b'a kɔ alimami kɔni a ka se da kɛnɛ kan n'u ka marifa kisɛ kɔni kɛ ka alimami kɔni da joli la o yɔrɔnin bɛɛ la a si ma kora ni si ye u y'o kɛ ka tila ka wulikɛjɔ kɛ ka tila ka taa n'u yɛrɛ ten bɛɛ lajɛlen kamana guwana an b'a la k'a fɔ fo nin yɔrɔ in na maa minnu y'a kɛ maa si tɛ k'a f'i ye k'u ye nin kɛ kun min kama walima i ka dɔn k'a fɔ maa ninnu ni karisalakaw don kuma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ sigidamaw kɔni ye ɲɔgɔn sɔsɔw la o ye jalamugu de b'u kunna u y'o kɛ waati min na ko ka kɔn o ɲɛ o y'a sɔrɔ u ye mansin dɔw k'olu minɛ foro kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko ci tɛ kɛ ye ɲinɛ ka taa se kunungo fana u kɛlen kɔfɛ ka nin kɛ u kɛlen o kɔfɛ ka tila ka maa wɛrɛ minɛ tile kalayalen n'i y'a sɔrɔ tile gannen dɔɔni k'a fɔ bi k'olu ye fɛn min fɔ ko mara de b'olu ka bolo kan o ye jadiwɛlɛ tigilamaw ye ko ni fɛn min ka d'olu ye bi o de bɛ kɛ wa ci kɔni a tɛ kɛ yɔrɔ in na olu de ko ten kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen naganakan ye kuma kolomaro tɛ dɔ dɛ olu fan fɛ dɛ sɛnɛ de ti kɛ n'u ma fara sɛnɛ na e ka dɔn fɛn fɛn bɛ yen n'u kan ka y'u ɲɛna k'u b'a y'u ɲɛna an b'a la k'a fɔ sigidalama caman bɛ yen bi olu bɛɛ lajɛlen dabali banna kuma min na nin kɛra ko dɔw y'u ka minɛnw cɛ ka taa fisaya ni sigi ye an bɛ fɛn min fɔ bi an ka jamana kɔnɔ su ni tile basigibaliya kɔni sago ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na bi a kelen bɛ maaw bolo da bɛ maaw ye sunɔgɔtu ye an bɛ dugawu de kɛ nin ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ yarabi ala ka jamana don maa minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ yarabi ala ka an ka jamana don kalo dibi la n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ Fabakɔrɔkaw fɛ yen o wulikɛjɔ kelen n'i y'a sɔrɔ o taara ka ɲɛsin yenkaw ma jadiwɛlɛ tigilamaw fɛ a ma nɔgɔ dɛ u ni donsolakaw kɛra ɲɔgɔn na dɔ fɔra ɲɔgɔn na a yirala k'a fɔ k'o kɔni sen fɛ wulikɛjɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛra donsolakaw fɛ ka se ka kunbɛli ta ni ka ɲɛsin ma e k'a dɔn k'o kɔni kɛlɛ sen fɛ e ka dɔn da ma ja walejugu kɛbaaw la Fabakɔrɔkaw donso minnu bɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ u tɛ taa se maa man kan u kɔni sigilen bɛ k'u ka dugu la ka na ni maa k'i bɛ s'u ma e bɛna dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ sigikun ye fɛn min ye u ye wele bila ka dɛsɛ n'u ti jaabi u yɛrɛ bɛ wulikɛjɔ kɛ lakana kɔni yɛrɛ lakana ka se k'o ta ka ɲɛ s'u yɛrɛ ma o kɔni hukumu kɔnɔ u ni donsow kɛra ɲɔgɔn na yɛrɛ k'a fɔ ko jadiwɛlɛ tigilama caman bɛ yen ni dangarila minnu na ka tila u ka bolimafɛn dɔw k'olu minɛ u y'a yira k'a fɔ hali bi u bɛ fɛn min fɔ faso ɲɛmaaw ka wulikɛjɔ kɛ n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min ko bi waleya fɛn fɛn bɛ yen bi n'o kan ka sigi sen kan ka ɲɛsin dɛmɛɲɔgɔnya la
e ka jamana ɲɛmaaw bɛ kuma caman i ka dɔn n'a fɔ fɔ ye u b'a fɔ ko labɛn bɛ senna olu dabali banna labɛnko la basigi bala bɛ ka cogo an ka jamana fantan naani bɛ lele fɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala an ka jamana basigi lafiya o bɛ na sira o sira fɛ ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a lada k'a fɔ sɔngɔ marabolo kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ sɔngɔ minɛnen bɛ kabini sangajan sɔni an bɛ taa kalo 2 la e ka dɔn gɛlɛya dan don tuma min na n'i y'a sɔrɔ wulikajɔ kɛra sɔrɔsiw ka ɲɛma fɛ n'i y'a sɔrɔ u taara ye ka taa mara ninnu fara ɲɔgɔn kan nin waati laban ninnu kɔnɔna na n'o ye chef d'état-major ye k'a yira k'a fɔ n'ala sɔnna ma ko basigi natɔla don k'olu ka sanji kura k'o bɛ sen kan o waati kelen kɔnɔna de la dɛ gɛlɛya kɔni bɛ ka n'u don ka taa fɛ sɔngɔkaw fɛ kɔlɔn in e ka dɔn wulilen kɔfɛ kununko sɔgɔmada fɛ u kɔni marifaciw daminɛ sɔngɔna lamini bɛɛ lajɛlen kamana kɔni bɛ maa ta de bɛ taa yɔrɔ min na wa u ye kɔlɔn min n'i y'a sɔrɔ n'u y'o kɔlɔn kelen i n'a fɔ dugu min don bɛɛ lajɛlen de tun bɛ o kɔlɔn kelen na u y'o kɔlɔn kelen kɔni ka taa mini don o kɔrɔ k'o bɔ senkɔrɔ ko nin waati na buwadingɛ ji sanko i ka se ka ji dɔɔni sɔrɔ ni buwadingɛ ji n'i y'o sɔrɔ k'o min o ye lafiyalen u don de bɛ maaw ni amalana k'a fɔ ji min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ e yɛrɛ ye kanarɛla ji ye u don bɛ maaw n'o fana cɛ e ka dɔn dugu kɔnɔna buwadingɛ ji nɔgɔ minnu bɛ yen maaw de b'a la ka fɛɛrɛ kɛ bi na ka se k'o sɔrɔ k'o min wele bɛ ka bila ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma fɛɛrɛ fɛn fɛn kan ka tigɛ an b'a lana k'a fɔ k'o sigi sen kan n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi min ye ka dɔn k'a fɔ mali ko kɔni a dabaliba bɛ maa caman ka ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ n'olu bɛ mali kɔnɔna na an ka jamana an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'a basigi n'an bɔra yen an b'a lana k'a fɔ yɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye jɛnɛ marabolo ye dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko fema ye o dugu kɔni wulikajɔ kɛra walejugu kɛbaaw fɛ u ni ka taa ɲɛsin maaw ma ye u ni dodolakaw kɔni kɛra ɲɔgɔn na ye k'a ma tulo tigɛ dɛ o kɔni sen fɛ a yirala k'a fɔ ko dodolakaw ye ka dɔn k'a fɔ maa caman kɔni kasara a ni na u la o wulikajɔ sen fɛ ka dɔw kɔni ka dɔn k'a fɔ ka wulikajɔ ta ka ɲɛ suma ka dɔw fa hali n'i y'a sɔrɔ dodolakaw yɛrɛ ka bolo kan ko dɔw kɔni ni tora nka dodolakaw ka wulikajɔ barika bonyana u yɛrɛ ɲini u ye takusa ni sigi ye o dodolakaw ka fɔ la k'u ye wele bila ka dɛsɛ e ka dɔn sanga ni waati bɛlen kɔnɔ na ni nin kɛlɛ ninnu kɔni n'a kɛra ka ban i b'a sɔrɔ o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ de i b'an ka lakanabagaw ye munumunu zalo la k'a sɔrɔ olu bɛ wele bila sanga ni waati bɛlen kɔnɔ u ti maa ye n'a kuma fɔra ko ka kunnafoni d'olu ma k'o ye dabalibanko de ye an bɛ fɛn fara nin bɛɛ lajɛlen kan bi an ka jamana basigi ala k'an ka jamana bila o sira kan ɲɔnɔnna mara bi u bɛɛ lajɛlen ka fɔ la olu bɛ yafa ɲini maa min fɛ bi o ye jamanakuni kɔrɔ de Elhaji Ibn Muhamari Kɛta ye wulikajɔ min kɛ k'o to fanga na ko min ma se ka kɛ k'o de bɛ ka kɛ bi olu yɛrɛ ka wulikajɔ bonyana k'a fɔ k'a ka taa k'olu nimisalen b'o la bi u bɛ yafa ɲini a fɛ o kɔfɛ ka maa min deli ala ni ala kira kama Seru Usumani Marada Hayidara don a ka wulikajɔ kɛ a kana kalo ka si lamɛn a ka wulikajɔ kɛ bi ka ɲɔnɔnna lamini lajɛ a ye wulikajɔ min kɛ kalo 6 bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni gɛlɛya ye maaw sɔrɔ a ka wulikajɔ fɛ dakuruɲɛ damadɔ dama k'a kuma banna marifaw dara u b'a ɲini a fɛ hali bi a kana faso juguw lajɛ dɛ maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛ sama nin baara in na bi u t'a fɛ jamana in ka basigi k'o sɛbɛn kɛ ni jamana in basigira u ka hɛrɛ t'a kɔnɔ na a ka kɛ ala ni ala kira kama a ka wulikajɔ kɛ diinɛ min n'a b'o kɔnɔ bi o jɔyɔrɔ min b'a la a ka fɛrɛ bɔlen tigɛ ka wulikajɔ kɛ bi marifa bɛ se ka da cogo na maaw ka sɛnɛ kɛ u b'o ɲini Seru Usumani Marada Hayidara fɛ ɲɔnɔ bi mara ɲɛma fɛn fɛn walima dugu kɔnɔna na ɲɛma fɛn fɛn bɛ dugu kɔnɔna na bi bɛɛ lajɛlen ka kuma ye nin an bɛ fɛn min fara bɛɛ lajɛlen kan serifekɛ k'a k'a layɛ ala ni ala kira kama a doni jiginnen tɛ dɛ a ka fɛrɛ bɔlen tigɛ k'anw tulo tɛ ŋanaŋana kan wɛrɛ la min ye basigi lafiya u bɛ ɲɔnɔ sɔrɔ cogo min fɛ o sira min tun b'a bolo n'a ye o baaraw sigi sen kan u kana fari fa k'o sɔrɔ kɛ u tɛ jamana in basigi fɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma jamana a ka wulikajɔ k'ale bi fasodenw jigi b'a ka basigi lafiya ka se ka na mara in kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'a lana k'a fɔ dɔgɔfiriba min ye marifaciw baaraw kɛra ye ntɛnɛndo baara minnu n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra o sen fɛ an ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin dɔgɔfirika dɔ b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na an k'a lajɛ n'ale sera ka ɲɔgɔn kuma ɲɛ an balimakɛ e bɛ min nin waati na ne bi ɲɔnɔ dɔgɔfiri an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ntɛnɛndo ko wulikajɔ kɛbaa dɔw taara maa dɔw sɔrɔ foro la a ka yɔrɔ la yen ka wulikajɔ ta ka ɲɛ suma ko fɔ marifaciw bɔra la a ko kɛra cogo di Ablaye an ka foli b'i yɛrɛ ye ntɛnɛndo sɔgɔmada fɛ ka daminɛ 10 heures fan ninnu na ka na se 11 heures ma an tora an ka mɔgɔw bɛ cikɛ la ani sengu cɛ i y'a dɔn nin waati ye samiyɛ baarakɛla waatiw ye u bɛ cikɛ la ye mun kɛ u nana bɔ ani sengu cɛ ka na an fɛ yen nɔ ka na k'u bɛna cikɛlaw to cikɛ la k'u minɛ ka taa n'u ye ala y'a kɛ u ye marifaci kɔni daminɛ an yɛrɛw ka yɔrɔ kɔlɔsibagaw n'o ye dozolakaw ye dozolakaw bɔra k'u jaabi waati kurunin kɔni kɛra ɲɔgɔn na o la kɛlen ka mun kɛ u y'u tɔ dɔrɔn ma bɔ ka taa kɔfɛ san 2 bɛɛ y'i suma u yɛrɛ ka fɔ ka waati jan kɛ mankan ma bɔ dozow kɔni komasela ka segin ka na so nka an bɛ yɔrɔ min na hali sisan maa tɛ ka taa kungo la bɛɛ bɛ so kɔnɔ an bɛ waati min na ne yɛrɛ bɛ ka kuma e fɛ waati min na marifa cikan bɛ ka bɔ. ayiwa
abla an woni mi se ka min fo ami famode la doniya ni ko ina keli yere mi surasu boli a kama tane melti duruka surasu bora milti duru ni ko kera ne ko ni mi abla abi a fo famode ko kanya ma ko pour ga nga se ga samiya barake ko mo na ko ni tamano ko temene ko fe office fana be kaga segila ka jisongo ko kumana ando wati muna fo sisa docteur zeni yere kuna fon di ka fo ko aleke meta surasu bla kana la kana sabati pour que baraka sege ke yo flume ko photo ta katano yi mali tele so fende na be o lasi kuma min fora cikɛlaw ka ɲɛma fɛ n'o ye office directeur ye ka yira k'a fɔ k'olu bɛ ka lakana sabati ka ɲɛ s'aw ma o kuma tɛ sababa ye wa aya abla kuma ni sababa yɛrɛ kɔntɛ e yɛrɛ y'a mɛ y'a ye fana ma an ka kɛra kɛcogo min na a ma dogo e yɛrɛ la a ma dogo maa si la donc n'o ye tiɲɛ ou bien o ye nkalon ye e yɛrɛ kɔni b'a dɔn o kuma sabatilen tɛ sabu que ni lakana sabatilen don sɔrɔsiw ka bɔ militi 5 ani mankan ka kɛ donc ni lakana sabatilen don man ka kɛ an bɛ yɔrɔ yɛrɛ mun na bi foro yɛrɛ min bɛ min ma se ka ci kɛ tari 1000 ɲɔgɔnna min ma se ka ci kɛ o ye dugu kelen ta ye ni kow tora tan u bɛ taa laban mun na aya abla ala de bu sɛ wasilen dɔn sabu que an kɔni kolona ka kulu ka dɛsɛ faamaw fana ni an kan ka jigi da minnu kan olu fana bɛ ka an bisi kɛ k'an fɛ sabu que ni ko maa min ma sa nin heure in na ko maa min ka jisɔngɔ sara ko to ko foro ta ta docteur Zeni yɛrɛ y'a jira ko diɲɛ ni dimension bɔra ka jɔnniw gɛn ka kɔlɔnw gɛn maa minnu ma jisɔngɔ sara aw minnu bɛ dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ na kabini samiyɛ tɛmɛnen na n'a ma se ka foyi k'a ka forow la k'a sababu kɛ marifatigiw donna aw ni forow cɛ ka forow jeni o kɔfɛ u kɛlen bɛ ka wulikajɔ kan ko f'aw ka jisɔngɔ sara sisan u bɛ ka wulikajɔ kan ko fo jisɔngɔ ka sara malo yɛrɛ min ma ci kɛ fiyewu ko fo jisɔngɔ de ka sara an bɛ ka min kɔni ci kɛ o kɔni kuma tɛ o kɔni sarali kɛra o ye wajibi ye mais min yɛrɛ de tɛmɛna dɛ u bɛ ka taama ko o de nɔfɛ ko fo de ka sara ko donc ko diɲɛ ni dimension bɔra minnu ma sara donc u bɛ sigi ni taali ye quoi diɲɛni ye ka bɔ terrain kan ne kɔni bɛ se ka min fɔ mali cikɛlaw an ka ɲɔgɔn minɛ fura t'a la ni ɲɔgɔn minɛ tɛ gadisiw b'an kan fanga b'an kan sabu o de don an balona k'a fɔ nin tun ye seereya dɔ kan ye dɔgɔ firikaw fɛ yen an bɛ fɛn min fɔ sɔnu ka wuliko miliyari baw bɛ yen k'u ye miliyari dɔw bila jamana sɛnɛkɛla ko ka dɛmɛ ta ka ɲɛ suma dɔw selen tɛ ka t'u ka foro la u ka fɛɛrɛ k'u la o ye kelen o kɔfɛ ni maa min ye kurumari lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na dɔgɔ firi marabolo samiyɛ tɛmɛnen ma dogo maa si la k'a sɔrɔ ka marifa ko ye maaw ka foro jeni na o waati kelen kɔnɔ na ni min ka foro jeni na u bɛ k'o dama de sɛbɛn e k'a dɔn ko e ka foro jeni na e ti jisɔngɔ bɛ bɛn ka bɔ e kan wa tɔ k'o bɛ sara k'a fɔ tiɲɛ don sigi don ni dɔ ye gɛlɛya sɔrɔ u bɛ jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ walima maaw kun ma se ka lamalama kɛ ye k'a sɔrɔ ka nin gɛlɛya ye faamaw hakili bɔlen b'o kɔ an bɛ fɛn min fɔ ne hakɛ mɛn de berekɛnɛ b'a nɔfɛ ka na diɲɛ in kɔnɛ na e k'a dɔn bɛɛ k'i ta kɛ ni ala sɔnna ma jatew laban e k'a dɔn don nataw la o bɛ di an bɛ fɛn min fɔ an ka jamana yarabi ala k'a basigi n'o tɛ jamana in hinɛ bilama a talen bɛ ka marabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya k'olu dan fan caman fɛ n'o tɛ nin ye dabalibanko de ye fɛn ma sɔrɔ i kɔrɔmuso ka kɔɲɔ sen fɛ ka tila k'o bɔ i kunna nka kunkolo ɲiminna mago tɛ ɲɛkili corongo jugu la ala k'a hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen mali bilama n'a kununko danfara ye fɛn jumɛn de ye alimami Karambe ale b'o ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Ne Muhamadu Karambe ka bɔ Yirimajɔ Waraka sira fara la Limamu. An ka jamana bilama ni a kununko e bɛ se ka mun fɔ n ye. N bangelen ni sisan cɛ n ye min y'a la ne kɔni b'a jateminɛ i n'a fɔ cɛw yɛrɛ tɛ jamana nin kɔnɔ cɛw tun bɛ yen o cɛw y'u bɛɛ janfa ka faga ban pewu sɔrɔdasi a kan ka sɔrɔdasi baara de kɛ mais ni sɔrɔdasi bɔra a ka niveau kɔnɔ o taalen jamana kanan de kama u ka jamana kana o de ka fisa min aw faama minnu bɛ yen nɔ sisan jamana nin ko bɛɛ gɛlɛyara mɔgɔw bɛ ka faga cogo min na bɛɛ ɲɛ b'a la jamana nin kɔni an bɛ yɔrɔ min na fagali b'a la gɛlɛya b'a la balo tɛ sɔrɔ a kɔnɔ baara tɛ sɔrɔ a kɔnɔ a ye baara sɔrɔ sira kɛ nafolo taabolo ye hali n'i ma kalan n'i ye nafolo bɔ u bɛ taa i don baara la jamana nin yɛrɛ kun t'a la bilen mɔgɔw yɛrɛ bɛɛ siranna aw faamaw yɛrɛ ɲɛ aw de ye gɛlɛya ci di mɔgɔw kan fɔlɔ faama minnu bɛ yen maa minnu bɛ se armée ka taa kɛlɛ kɛ a y'u bɛɛ janfa k'aw bɛɛ fa ka ban aw yɛrɛ nana sisan a bɛ se ka foyi kɛ aw yɛrɛ ye a ye jija ka cɛsiri a ka sɛbɛn sira ta. an balana k'a fɔ nin tun ye alimami Karambe kan ye o kɔfɛ Bafulabekaw ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen min sigilen bɛ Bamakɔ kabini Moribo tile olu ye Mali ye o kɔnɔna na k'a ye fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi a k'olu dabali bannen bɛ Mamadu Bacili don an ka yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mamadu Bacili ne sɔrɔla 1932 Bafulabɛ. Mali bilama ani kununko dafara jumɛn ye aw yɛrɛ ka yeli la. An ye min ye an ye Modibo tile kɛ ka Musa tile kɛ fo Musa minɛna. An ma fɛn ye Musa minɛ ni bi tɛ ni tɔɔrɔ ni malo tɛ. Président min ye Musa Suyi ko Musa minɛna ko a ma baara kɛ a ma ɲuman kɛ o ye marifaw jeni yan sɔrɔdasiw ka marifaw k'u jeni
ko kɛlɛ tɛ yen o bɔra yen mɛ nana o nɔfɛ o ye rebeliw bisimila ya ka wari d'u ma ka na i bɛɛ k'a ka tan na an bɛ Mali kɔnɔ n'an tɛ na pan de ka taga jamana wɛrɛ kan an sɔrɔla yan de an bɛ sa yan de an ye Maliyɛn de ye aw de ye i bɛ k'a minɛ ko mɔgɔ bɛ tilin ka faga i bɛ k'a tile la duguma minɛ de dugu jeli minɛlen bɛ kɔrɔn fɛ bi an sigilen bɛ k'a la mɛ kunu mɔgɔ 50 ni kɔ fagara ko doyi ye mun ye mɔgɔw salen mɔgɔw ka mɔgɔw sara aw bɛ doyi kɛ aw sigilen yan a bɛ mun ɲa Mali ma foyi an tɛ foyi kɔnɔ malo anw mɛ ye cɛkɔrɔba ye an sigilen malolen de bɛ yan bi an tɛ hali k'an kun kɔrɔta Mali tɛ nin ɲɛ yɛrɛ aw sigilen bɛ yan Faransi tɛ foyi la an ka jamana kɔnɔ etati fɛn fɛn bɛ kɛ yan Faransi nɔ don Faransi bɛ donso dologi dun Faransi bɛ fula misigɛn dologi dun k'an ka mɔgɔw faga k'an ka jamana dun ɲɔgɔn na aw yɛrɛ b'a kalama Janfa Kumatɛ yɛrɛ kabiri an ye ko nata kɛ dɔ mɛn k'an bɛ don Kidali Faransi an na jɔ k'an tɛ dun Faransi tɛ foyi la yan mɔgɔ faga kɔ a bɛ komi an tɛ Mali kɔnɔ mɛ n dɛsɛra fanga fɛlɛ a y'a di mɔgɔ wɛrɛ ma malo tɛ de aw dɛsɛlen don n'aw dɛsɛra a ye fanga di mɔgɔ wɛrɛ ma min bɛ se k'an lakana min bɛ se k'an ni kisi min bɛ se ka jamana sɛnɛkɛlaw kisi jura bɛ tilin ka faga sɛnɛkɛla bɛ tilin ka faga misigɛnna bɛ tilin ka faga aw dalen b'aw ka bureau de kɔnɔ dɛ walidenw de bɛ tile la u bɛ ka faga sɔrɔdasiw aw dalen bɛ kilimu de la dɛ mɔgɔ kelen t'aw la min bɛ bɔ ka taga kɔfɛ yɛrɛ n bɛ taga lajɛ min bɛ terrain kan aw dalen bɛ kilimu la mɔgɔ bɛ tilin ka sa mɔgɔ bɛ tilin ka faga aw tɛ hakili sɔrɔ aw ka miiri n denw n mɔdenw a ye miiri n dɛsɛra n y'a bila malo ko tɛ de n'i tɛ se mɛ na i tɛ se a ye jamana di a tigiw ma mɛ bɛ se n b'a fɔ aw ɲɛ an kɔni tɔɲɔlen don mɔgɔ ni bɛ tilin ka bɔ mɔgɔ ni bɛ si ka bɔ aw sigilen bɛ aw tɛ ka foyi kɛ hali i bɛ k'a minɛ ko mɔgɔ bɛ tilin ka faga i bɛ k'a tile la duguma mina mɔgɔ tɛ dun mɔgɔ tɛ bɔ dugu jeli minalen don bi aw yɛrɛ b'a kalama ka tɛmɛ ne ka yɛrɛ ni min kɛra sisan lɛrɛ kelen kɔnɔ aw b'a mɛn aw sigilen bɛ aw tɛ ka fɛn kɛ a y'a bila aw k'a di mɔgɔ ma mɛn bɛ sɛn an balala k'a fɔ ni tun ye jamana ɲɛnatigɛ kɔrɔ dɔ ye n'i y'a sɔrɔ jamana ɲɛnatigɛ dɔ don minnu bɛ kabini kununko fɔ bi u bɛ Mali kɔnɔ na min ka dɔn ka f'u ye baara caman kɛ Mali kɔnɔ na ninnu bilama bɛ kuma ni kasi de ye u b'a yira bi k'a fɔ bi hali saya kunsayara olu ma ni balo ye kosɛbɛ olu tun bɛ Mali dɔn ni cɛfara min ye ka taa ye bi Mali bɛ ka don o don a bɛ ka sama ka jigin don o don dɔ bɛ bɔ Mali la o ye dabalibanko de olu bolo an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana yarabi ala ka basigi lafiya don a kɔnɔ n'an bɔra ye kulu min bɛ yen n'olu bɛ wele ko Fermali olu ye fara ɲɔgɔn kɛ Mali sanuko yɛrɛ k'a ɲɛfɔ maaw ye sa sanu min bɛ yen n'a tɔgɔ b'an ka jamana kan n'a nafa ye mun ye o kumatigi ye maa min ye Sore Ibrahim Traoré don ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Fermali ye jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ jamana kɔnɔ ka taa sɔrɔ k'a fɔ san kɔnɔ sanu tɔni hakɛ min bɛ bɔ Mali kɔnɔ a bɛ taa fo tɔni 100 bɔɲɔngo la sɛbɛnfɛnw na u b'a fɔ ko tɔni 70 nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli minɛnw tɛ Mali jamana bolo sanu bɔla ninnu bɛ sanu bɔ min bɛ jira ani min bɛ dogo n'i y'a fara ɲɔgɔn kan min tɛ dan tigɛ jateminɛkɛlaw y'o kimɛ ka taa o bila fo tɔni 10 ɲɔgɔn na o fana tɛmɛlen kɔfɛ n'i y'o tɔni 10 fara tɔni 70 in kan o bɛ taa kɛ tɔni 80 ye o dun fana an ka bololadamaw olu sen tɛ o la sanu bɔyɔrɔ minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko mine industriels nin ye o sanu bɔyɔrɔw de ye o de bɛ taa fo tɔni 80 hakɛ la an ka bololadamaw n'i y'olu jateminɛ o bɛ taa fo tɔni 30 hakɛ la jateminɛkɛlaw ka jateminɛ la o b'a jira k'a fɔ tɔni 100 ani tɔni 10 bɔɲɔngo a dɔgɔyalen ye o ye o de sanu bɛ bɔ anw ka jamana kɔnɔ san o san n'i y'o o kimɛ nafolo kasabi la o bɛ taa se fo miliyari 2,000 ni 500 min ka ca ni o ye o bɛ taa jɔ o de la anw dun ka Mali budget national yɛrɛ ma miliyari 3,000 bɔ o b'a jira k'a fɔ siga t'a la fiyewu anw ka dugu jukɔrɔ sanu min bɛ bɔ san kɔnɔ ni malidenw sera k'u bolo da o kan o dɔrɔn pe bɛ se k'i jɔ ni Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ye nin jateminɛ de y'a to Fermali wulila k'i jɔ bawo min bɛ sen an ka jamana kɔnɔ o de ye tubabu jamanaw ka fantanw an'u ka tɛgɛlankolonw olu de bɛ wuli ka na ni fɛɛrɛ ni dabaliw ye ka na sɛbɛnw dilan anw ka dugukolo la ka taa nafolo ɲini n'o sɛbɛnw ye ka na sanu bɔyɔrɔ dilan anw ka dugukolo la k'an ka dugu jukɔrɔ sanu bɔ ka tila ka anw yɛrɛ kɛ jɔn ye ni an ka dugu jukɔrɔ sanu ye bawo maliyɛn minnu bɛ baara kɛ an ka damandaw la an ka sanu bɔyɔrɔw la
n'a y'a sɔrɔ malien ingénieur bi sara million kelen i bi taa sɔrɔ kɔkan ingénieur canadien walima sud-africain walima français o bi sara milliard 10 anw fadugu la n'a y'a sɔrɔ anw ka ouvrier bi sara 20,000 i bi taa sɔrɔ olu ka ouvrier bi sara 100,000 an balona k'a fɔ ni tun ye fermali ni tun y'olu ka laseli ye u y'a fɔ cogo min na ni ba dara cogo min na mɔnikɛbaw b'a bɔn ten an ka jamana kɔnɔ fɛn fɛn hakilisigi ye bi Mali k'a bila siratigɛ jɛlen kelen ka Ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye wulikajɔba min kɛra Gawo marabolo kɔnɔ n'a wolola maa 51 k'olu balele ka saraw ni n'a ka maa caman jɔn ye fasoden dɔ b'u hakilila di a ko sen fɛ an ka daw lamɛn. Mun bɛ Gawo n'a ye nin kɔni mɛn a bɛ dusukasi de bila n na parce que Wataguna filɛ a bɛ Gawo kɔnti de la donc ne tiɲɛni kɛra Wataguna c'est que a kɛra Gawo de ko gɛlɛyara dɛ ka sibilu yɛrɛ minɛ sɔrdasiw tɛ sibilu yɛrɛ k'u faga ten n'a fɔra ko mɔgɔ 50 kɔ bɛ sa don o don c'est que an bɛ sa ka taa nin kɔni sɔrdasiw ka a lajɛ u ka zone sécuriser k'a ɲɛ pour que nin tiɲɛniba ye kana segin a kan tuguni. On somɔgɔw de pa normalement foyi kɛ vraiment a ma diya n ye Ala ka hinɛ la a bɛ mɔgɔw siran a bɛ mɔgɔw dusu tiɲɛ vraiment c'est pas humain quoi adamadenya tɛ quoi ka mɔgɔw sɔrɔ dɔrɔn ka marifa t'u la kan a ma ɲɛ quoi vraiment Ala ka banabagatɔ o ka hinɛ la k'u dayɔrɔ suma minnu banna Ala ka kɛnɛya d'u ma. Dusukasiw de don tɔɔrɔba de don parce que ni ye ninnu ye nin na an bɛɛ k'a bila an kunkɔrɔ don dɔ la a bɛ kɛ a bɛ se ka na an fɛnɛ ka nin cogo in na donc an kan ka mesures de ta pour que nin n'a ɲɔgɔn kana kɛ n'an bɛ lutter cogo min na an kan ka lutter o de la o fɛnɛ tɛ kɛ f'an ka bɛn an ka jɛ an ka taa faamaw nɔfɛ parce que ko bɛ olu de bolo Ala ka hinɛ o la Ala ka saya ma lafiya ye bagali kɔni kɛra u ma mais minnu y'a bago ma Ala k'u hakɛw fɛnɛ bɔ u la. N'i y'a jateminɛ i b'a fɔ ko an bɛ Ala ka baara fɛn fɛn de kɛ a tɛ ka nɔ bɔ de wa baara ninnu tɛ ka k'a kɛcogoya la de wa minnu b'a la ka fɔ an ka autorités fɛ a taala ka bɔ a sira ma de wa mun don n'i y'a jateminɛ i b'a fɔ ko fɛn fɛn b'a la ka kɛ fu de don parce que wagati bɛɛ a bɛ fɔ ko nin attaque in kɛra a ye nin civilisation hakɛ in de touché depuis wagati jan an filɛ don min na ko bi attaque minnu tɛmɛna minnu b'a la ka kɛ sisan tiɲɛ yɛrɛ la a b'a la ka n ka civil touché et puis fɛnɛ n'i y'a jateminɛ k'a fɔ chiffre min b'a la ka di hali bi fɛn tɛ ka bɔ a la fo dɔ de bɛ ka fara o tɔ la mun de bɛ yen an kan k'an yɛrɛ ɲininka mun de bɛ yen. An balona k'a fɔ ni tun ye fasoden dɔw kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Gawo marabolo wulikajɔ min taara ka ɲɛsin ma an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an ka jamana minɛ waleyajugu kɛbaaw la n'o tɛ a ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ kɛ u bɛ bɔ ten ka batakibaw kɛ k'a yira k'olu ye jamana bila sangaboda la o y'a bannen ye tile 2 tile 3 ko labɛn kuraw bɛna kɛ n'Ala sɔnna ma o labɛn kɛta min bɛ kɛ o kɔfɛ o ka jugu ka tɛmɛ min kɛra kan Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye an balona k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ lakɔli karamɔgɔlakaw ɲɔgɔndan min bɛ senna n'o ye BT ye o kuma kɔni cayara ɲɔrɔkaw fɛ a sen fɛ dɔw kun minɛna nka ko wulikajɔ kɛra olu bilala ko dɔw yɛrɛ jɔngina Baji Kamiya b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ ye Baji Kamiya ani ye karamɔgɔ Ɲoro de Saliya. Baji Kamiya an ye kunnafoni sɔrɔ examen min bɛ senna wulikajɔ min kɛra lakɔli karamɔgɔw fɛ k'a yira k'a fɔ ko lakɔlidenw ti don ka kalan kɛ k'o sababu kɛ k'olu ka article 39 ko gɛlɛyaba b'a la o min kɛra ɲɔrɔkaw fɛ ko maa dɔw kun minɛna a ko kɛra cogo di. Kunna sini ntɛnɛndon an ye mouvement kɛ karamɔgɔ bɛɛ mouvement kɛ Mali fantan naani bɛɛ u ma fɛn wɛrɛ ɲini dɛ o ko sariya de ka bato o ɲini sen fɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ ko autorité minnu bɛ sur place olu ye polisiw ni gendarmes bɔ an kama o ye gaziw ci fan bɛɛ fɛ an ka mɔgɔ dɔ minɛna a bɛ mɔgɔ 11 bɔ donc o minɛnen kɔ an ye tagasigiw cari société civile jeunesse bɛɛ y'u da don a la an bɛ Ala fo ka barika da u bɛɛ bilala kunna sini ko ntɛnɛndon donc olu bilala 16h30 wagati. Nin min kɛra aw fɛ o kɔfɛ wulikajɔ in sera ka baara min tun bɛ sen na ni o ye k'a yira k'a fɔ ko examen tɛna kɛ wulikajɔ min kɛra lakɔli karamɔgɔw fɛ a sera k'o bali wa walima examen tora ka kɛ de. Examen bɛ ka kɛ parce que examen bɛ ka kɛ yɔrɔ mun na an ka sira t'o la parce que école privée minnu bɛ olu de bɛ dɔn an tɛ école privée ko la parce que an bɛ faso école de kunna an kɔni ye mun fɔ dɔrɔn an tun bɛ ka taa lettre de di structure la an tun bɛ ka taa lettre di académie na ka taa lettre di CAF ma an sera terrain na Ɲoro terrain na donc EPS tun bɛ ka kɛ yen la grande structure an ɲɛ b'a la maa sugu bɛɛ de bɛ ka EPS kɛ a maître tɛ yen donc an jɔra an ka b'o ɲɛɲini donc an ni polisiw karila ɲɔgɔn na ye an bɔlen kɔ ye an selen préfecture la fana ordre fana dira k'an gazer donc mankan de bɔra ten donc o y'an provoquer de a kɛra ten de. Mɔgɔ minnu minɛna an y'a mɛn ko dɔw bugɔra o kun ye tiɲɛ ye wa. Dɔw bugɔra dɔw ka bololaminɛw minɛna dɔw ka bololaminɛw fana tiɲɛna dɔw kun sɔgɔra dɔw bolo banana fo tora dɔgɔtɔrɔso la dɔw yɛrɛ kunkolo f'a ye radio k'a la pour que ale ka mun sɔrɔ polisiw bɔra an kama yɛrɛ de parce que k'u ordre sɔrɔ ko école maître bɛ fan o fan k'u bunte o de fɔra wa polisiw fana y'a kɛ ten. Lakɔli karamɔgɔw tun y'a yira k'a fɔ ko min ye baara min n'o ye examen ye ka se ka a ko kɛ kɛrɛfɛdɛn ye ntɛnɛndon nin wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ baara ninnu sera ka sigi sen kan yalima aw ka nin wulikajɔ min kɛra a bɛna se ka nɔ ye
wulikajɔ min n'a kun y'a dabɔ ka se k'o ko kɛ kɛrɛfɛdɛn yalima a ka wulikajɔ in yalima a bɛ se ka sigi k'a fɔ ko a nɔ bɛ na ye wa. abila ye pour que mɔgɔ yɛrɛ ka faamu quoi examen tɛ yen ni examen kɔrɔ ye mun ni examen bɛ fo maître de ka associer a la ni maître tɛ fɛn fɛn na an bɛ mun bɛ ka kɛ examen tɛ an bolo examen yɛrɛ tɛ ka kɛ yɛrɛ mun bɛ ka kɛ ala tɔgɔ an yɛrɛ t'a dɔn fɛn mun don c'est pour cela ne tɛ fɛ ka hali da don ni mun bɛ ka kɛ parce que examen tɛ ka kɛ parce que examen tɛ ka kɛ ka maître to kɔfɛ mun ɲɛ taara maa sugu bɛɛ ta ka na ka na fo ka maître jɔyɔrɔ fa o tɛ examen kɛtɔla ye o fɛn dɔ de bɛ ka kɛ n'i y'a y'o kari ye cogo o cogo k'a kɛ ten an kɔni nin tɛ examen y'an bolo sini examen y'an bolo sini kɛnɛ. An balona ka fɔ ni tun ye Badji Kamiya Kanye ka bɔ Ɲɔrɔ lakɔli karamɔgɔw ka article 39 ko kuma min bɛ sen na Amidu Dɛmu ka bɔ Yirimajɔ ale ko kabini Choguel Kokala Mayiga min filɛ bi n'o ye ministre ɲɛmaa ye k'a delile k'a fɔ k'olu ka wulikajɔ de y'a to n'a sɔrɔla mun na n'a yɛrɛ nana a ta baara bila sen kan an ka Dɛmu lamɛn. Ne ye Amidu Dɛmu ye ka bɔ Yirimajɔ don min an bɔra boulevard kan ani Sokala Kokara Mayiga anw de bɔra boulevard kan k'a yira k'a fɔ ko degun dɔ b'an kan jamana kɔnɔ ni président n'a tɛ se k'a waleya a ka kala sɛmɛ a kɛlen ka wala sɛmɛ ala y'a kɛ Sokala Kokara Mayiga ale yɛrɛ kɛra ɲɛmɔgɔ ye article 39 in ale fana nana jɔ bi ko o bɔ a ma e dun y'a fɔ boulevard kan an bɛɛ ɲɛna ko e ka cɛsiri ko de y'a to ni a wariyala n'o waliyara ni ala y'a kɛ yɛrɛ garijɛgɛ ye e bi solution de ɲini wa i b'a wala sɛmɛ n ti école maître ye mais an ka ɲɔgɔn bila ɲɔgɔn ka droit kan n'o kɛra jamana na basigi jamana bɛ lumbu lanba min na nin tɛ kɛlɛ kɛ kuma ye dɛ k'a fɔ k'an bɛna kɛlɛ kɛ dɔw ra ka dɔw tigɛ ka bɔ a ra ka dɔw don yɔrɔ dɔ ra o kuma tɛ nin ye sɔnni ale ka kɛ premier ministre ye an bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye ale de ye n'a ye min fɔ an b'a lamɛn n'ale yɛrɛ seginna ka na nin kɛ vraiment an t'a dɔn an bɛna kɛ cogo min na dɛ an kɔni b'a ɲini a fɛ a ka segin a kɔ ani école maître ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. An balona k'a fɔ ni tun ye Amidu Dɛmu Kanye ye kuma ɲɔgɔnya k'o bɛ se ka sabati cogo min na n'i y'a sɔrɔ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kununko tun ye utukalo tile 10 ye o ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ye don min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ wele ko état civil o don kɛrɛnkɛrɛnlen ka ɲɛsin o ma o baaraw kɔni sigira sen kan an ka ministre min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye kiriko ministre ale taara mara ministre nɔna bila Mamadou Kasokede o ye baaraw sen fa ye kuma min fɔ o filɛ. San o san état civil anniversaire bɛ célébrer farafinna jamana bɛɛ kɔnɔ donc Mali ta an bɛ o célébration kɛnɛ de kɛ donc o kalo tile 10 an bɛ jɛ k'o journée célébrer parce que état civil a nafa ka bon jamana kɔnɔ kosɛbɛ a nafa ka bon adamaden yɛrɛ ma kosɛbɛ parce que bange ani saya ani mariage olu bɛɛ kan ka enregistrer ka sɛbɛn dilan o la ni sɛbɛn dilanna o de b'a to denmisɛnninw bɛ se ka taa école la o de b'a to mɔgɔw bɛ se ka voter hali ni bɛ furu wolo sɛbɛn bɛ ɲininka ni bɛna passeport ɲini wolo sɛbɛn bɛ ɲininka donc i tɛ se ka tagama ka taa jamana wɛrɛ la ka sɔrɔ passeport t'i bolo an ka laɲini ye min ye bɛɛ k'i cɛsiri pour que événement ninnu saya bange ani mariage bɛɛ ka enregistrer maa si kana to kɔfɛ u bɛ ka baara dɔ kɛ yan min b'a to an ka acte de naissance acte de décès ani acte de mariage ninnu u bɛɛ ka sécuriser parce que n'u tora u dilanyɔrɔ la u bɛ se ka tiɲɛ sanji bɛ se k'u tiɲɛ tasuma bɛ se k'u sɔrɔ donc a bɛ se ka tunu fana maintenant u bɛ ka fɛɛrɛ dɔw ta yan nɔ k'o numériser ka yɛlɛma ka kɛ document électronique ye. An balona k'a fɔ ni tun ye ministre Mamadou Kasokede ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛta yarabi ala la k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Kidali ko kuma cayalen bɛ nka o n'a ta bɛɛ Kidali mara maaw ko lakana kɔni sabatilen bɛ yen ko gɛlɛya foyi tɛ yen Kidali mara maa dɔ b'o sera d'an ma Sidi don an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Sidi de ne bɛ bɔ Kidali mara la Mali kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko yɔrɔ tɛ Mali la min lakanalen don ka tɛmɛ Kidali la bi an bɛ yɔrɔ min na lakana Kidali mara bɛɛ la a ka commune kɔnɔ a n'a ka cercle a n'a ka arrondissement ninnu bɛɛ lakana kɔni sabatilen don ni san 2 in min tɛmɛna an bɛ se k'a fɔ ko lakana kɔni sabatilen don yen nɔ sabula an ma mɛn ko kɛlɛ kɛra yen nɔ walima fɛn dɔ kɛra yen lakana in ka taa droite frontière ninnu fan fɛ Sonko fan fɛ an tɛ se k'a fɔ ko lakana bɛ yen parce que Sonko ni Labzanga cɛ lakana kɔni tɛ yen k'a fɔ Kidali ani Gawo mara yɔrɔ dɔ la ni Mɛnɛka an bɛ se k'a fɔ ko lakana bɛ yen sabula groupe armé n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ don dɔ la k'a fɔ ko u ye fɛɛrɛw ta minnu bɛ se ka mɔgɔw kisi banbanciw la ani mɔgɔ minnu bɛ zon ani mɔgɔ fagalaw donc fɛɛrɛ taara u ye dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ mɔgɔw dɔw minɛna ko mɔgɔ 4 wala mɔgɔ 6 minnu minɛna o ko ninnu na u b'u bolo parce que la fo sisan groupe armé dɔ bɛ yen minnu bɛ baara kɛ ni Mali sɔrɔsiw ye minnu ye gatiya ye olu fana bɛ opération ninnu na donc u bɛ opération conjointe de donc a dɔw yɛrɛ bɛ yen n'u minɛna u bɛ taa di Mali sɔrɔsiw de ma pour que ka taa jugement na donc an Sonko ka taa fo Labzanga o lakanani de kɛra problème ye sisan sabula dimanche tɛmɛnen yɛrɛ o mɔgɔ ninnu yi taara civiliw faga. An balona k'a fɔ ni tun ye Sidi Kanye u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ni basigi bɛ ala ka o kɛ ɲɛta ye n'an bɔra ye ko fɛn tɛ fatɔ fɛ nka a ka dunankɛ kɔnɔ o tɛ bugɔ dɛ min y'i ka dɔn k'a fɔ wara ka sira fara yɔrɔ yɛrɛ la sɔnni ka se paraɲɛ kelen maa bɛ se k'a fɔ yen yɛrɛ de don min y'i ka dɔn k'a fɔ du dɔ bɛ yen
ko sengola dɔ nana k'a bɛna o du e ka dutigi fatulen kɔfɛ a mɛnna k'a ko du in sannen b'ale fɛ k'a ye titiri bɔ du in kan k'a sɔrɔ titiri yɛrɛ min kuma bɛ ka fɔ ani yɔrɔ min bɛ ka fɔ ko kelenw tɛ yɛrɛ a nana k'a bɛna maaw bɔ kuna sini ko a ma tulo tigɛra ntɛnɛn don wulikajɔ kɔni kɛra maaw fɛ o yɔrɔnin bɛlɛlen la ani finitigilaka minnu nana olu yɛrɛ ɲini o sen fɛ an ye sira dɔw sɔrɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ. Ne tɔgɔ ye Buran Kone. Sɔgɔ min na isew de nana sola ka na isew ne gardiw ko an ka minɛnw labɔ kɛnɛ ma ko an ka bɔ ko a fɔra ko olu bɔra an k'u ka ordre mission di ka na ordre mission ma y'u bolo bengenikɛlaw don zone don jamana sariya yɛrɛ ne tigɛra a la bengenikɛlaw don ko kiri bɔra tribunal la ka na e de ma bɛ se ka kiri kɛ cogo di e ma ye terrain na Mali faamaw tɛ ka baara kɛ ne tiɲɛ ye sariya tɛ Mali kɔnɔ ne sariya bɛ a baara tɛ ka kɛ sabu n'an yɛrɛ tun ko an bɛ to an dusu fɛ aw yɛrɛ tun bɛna sɔrɔ anw de sara sabu dun an kana don cogo min ye olu ma kɛ hɔrɔn ye ordre mission ma ye an tigɛra Mali sariya yɛrɛ la. Ne tɔgɔ Mamadu Sangare bɛɛ bɛ n wele ko Mamu. Yɔrɔ in sanna depuis ne yɛrɛ ka dɔgɔ yɔrɔ in sanni bɛ taa san 30 la ne de yɔrɔ in biriki bɛɛ donni ka na ko dɔ de wulilen bɛ yɔrɔ nɔfɛ sisan ko Amadu Keyita mais yɔrɔ kɔni an b'a dɔn Bakara Jalo ta de la Amadu Keyita in a ye plainte la don Safi de tɔgɔ la mais yɔrɔ bɛ Safi fa de tɔgɔ la n'o ye Bakara Jalo ye a fatura an dɔnbaga dɔ bɛ yen an y'a ɲɛfɔ ɲɛna o ye juge dɔ ye an taara papier in d'o ma o ye papier lajɛ o ko Mamu aw ka yɔrɔ a bɛ yɔrɔ jumɛn ko a yɔrɔ in kɔni Yirimajɔ de don parce que laminiden ninnu de ye yɔrɔ in feere ko bon yɔrɔ a tɛ se ka minɛ ni ɲamana papier ye ɲamana tɛ filanan u ye papier min dilan u y'a k'a la RN7 tɛ Segu sira ye RN6 de ye ɲamana min kɛra a kan o fana ye nkalon ye yɔrɔ tɛ se ka minɛ sɔgɔmada in na ne bɔra yan ne nana su nin gardi mɔgɔ 6 wala mɔgɔ 5 jate u n'o nana ka na minɛnw labɔ ko n k'a fɔ IC ɲɛna gardiw ka ordre de mission a k'o yira an na ani papier min b'a bolo samiyɛ in na i bɛ se ka taa mɔgɔ labɔ so kɔnɔ cogo min na ko an k'a fɔ a k'o papier yira n'a y'o papier yira ko k'o photo ci a ma ne nana a nɔfɛ o de la n ko ayiwa patron gardiw ka ordre de mission i k'o yira an na n k'o photo ta ka ci a ma ani papier min bɛ e yɛrɛ yamaruya ka se ka mɔgɔ labɔ so kɔnɔ samiyɛ la nin wagati in na a y'i farinya ne fɛ gardi dɔ yɛrɛ nana ko ne tɛ homme de droit ye k'olu t'o yira ne la ne ko non a yiralen ne fana na o tɛ kojugu wɛrɛ o n ko papier jɛlen ne t'o dogo cogo la o tiɲɛ tɛ ka labato kosɛbɛ n b'a ɲini jamana sariyatigiw fɛ u k'a lajɛ u ka Ala lajɛ u ka kow kɛ u ni Ala cɛ la jama in bɛɛ ka bɔ foyi tɛ bɛɛ mago bɛ tiɲɛ de la. Ne dɔ Safiatou Diallo don dɔ i se na ni convocation ye ne yɛrɛ tun tɛ yɛrɛ dɔ y'a di yan petini ma ne ye convocation minɛ k'an kɔrɔkɛ wele k'a ɲɛfɔ ɲɛna an taara photocopie kɔfɛ an taara dugutigi fɛ u ko a ko an t'ale yɔrɔ ye ko an ye yɔrɔ san donc après deuxième fois tuguni o nana tuguni ko 8 jours ko cɛ ko ko an ye yɔrɔ libéré 8 jours ma se la cɛ nana don so kɔnɔ so kɔnɔ ko y'a di locataire n ko di locataire n ko filɛ nin n ko ni denw de bɛ du kɔnɔ n ko di locataire tɛ yen n y'o fɔra cɛ taara bi a ma grande surprise o nana n bɔ ko Amadu Keyita e bɛ loyer la du in kɔnɔ wa ou bien du in y'aw yɛrɛ de ka du ye du in fa ta de ye mun de la u nana i nɔfɛ k'u bɛ ka yɔrɔ ci ne t'a dɔn o ye setigiya yirana kɛ ne tɔgɔ Musa Sangare n bɛ Yirimajɔ yan nɔ yɔrɔ in sanna Yirimajɔ laminɛbilen de bolo k'a to balo la ne yɛrɛ de ye yɔrɔ in jɔ yɔrɔ in bɛ jɔ tuma min na yɔrɔ si tɛ yan ani Amadu ka yɔrɔ dan a ka jan dɔɔnin titiri min yɛrɛ b'a bolo fo titiri don Yirimajɔ tɛ ne ye yɔrɔ in jɔ 96 a nana borni don yan ne Musa kelen ni Amadu ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ko i ka borni kana a bɔ an ka yɔrɔ la a ko non nin cɛkɔrɔba ta t'a la Bakara Jalo o suma ko dugumajɛ i bɛ ka nale fanga la Modibo Keyita in nana titiri fo dɔ dilan a donna mɔgɔw kan a sera ka taa ni minnu ye fanga la a n'olu dɔw taara fanga la an ka yɔrɔ in u ɲɛ b'a la sisan u bɛ fɛ k'o feere waritigi dɔw ma parce que u ɲɛna anw ye fantan ye anw ni sirada man kan Ala ka wele de sera cɛkɔrɔba in ma se min bɛ cɛkɔrɔba in ye hali u bɛ fɛ ka yɔrɔ in san ka feere min ma o jaga t'a ye u m'an wele an ka taa jugement kɛ fo bi kana cun an kan k'u bɛ minɛnw labɔ ni ne tun bɛ yan minɛnw tun tɛ labɔ ou bien u tun bɛ minɛnw labɔ ni su sanfɛ anw bɛ Yirimajɔ depuis 1980. Ne tɔgɔ ye Cheikh Umaru Sogodogo ka bɔ Yirimajɔ n'a fɔra ko san 40 ni kɔ mɔgɔ b'a ka du kɔnɔ ko dɔ kana tilegan dire fɛ k'a bɛ n'o du minɛ o la bon Mali bɛ problème min kɔnɔ bi Ala kɛlɛ dɔrɔn de don bon an kɔni bɔra ka jɔ n'a jara a bɛ se fila an tɛna jɛ ni bengali ye fanga foyi tɛ diɲɛna n'Ala tɛ an bɛ fɛrɛ ka taa lahara nin ko in na di an t'a bila an balimamuso a n'an sigiɲɔgɔnmuso a fa ka tiɲɛ a tɛna bɔ a ka du kɔnɔ nin cogo la k'anw balolen to yan o mana kɛ wari ko fɛn fɛn diɲɛ kɔnɔ an y'an ni di kɛcogo t'a la mɛ min ɲini faamaw fɛ o ka bɔ o ka bureau kɔnɔ o ka adamadenw tɔnli lajɛ Ala ko k'a ka balo tɛ jigin diɲɛ foyi la ni tɔnli tɛ Musa ko ale ye Ala ye san 40 Ala ma kuma fɛ a tilala k'a fɔ ko ma animtum min ilahin gairin ko ma wɛrɛ foyi t'aw la Bani Israilakaw ni ne yɛrɛ fɔrɔna tɛ o y'a sɔrɔ a ko ana rabbukumul a'la ko ale yɛrɛ de ye Ala ye san 40 de b'a kuma fila ni ɲɔgɔn cɛ Ala ma kuma mɛ a ye Bani Israilakaw tɔɲɔ Ala y'a ta ci tɔnli ma ɲi dɛ faamaw kana sigi o ka climatiseur kɔrɔ k'a adamadenw tɔnli to Ala ka dugukolo kɔ kan e ma Mali fan bɛɛ minɛlen ya tɔnli ka baara don Faransi tɛ koyi tɔnli ka baara don wa en tant que adamadenw tɔnli ma dabila Mali bɛ ban ta ni cogo la a bɛ ni Muhamadu cɛ hali ni sara ni yɔrɔ in na a ka ɲi ni ko in na
faamaw ka sabali wa k'a fɔ k'an bɛ kuma kɛ k'a bila to tɛ dɛ an yirimajɔ ko an sure ninnu bɛ bɔ yan parce que n'a ni jara a bɛ se fila an bɛɛ bɛ sariya kalama jamana in kɔnɔ yan cɛkɔrɔba yɛrɛ ɲɛnɛma nin bɛ se ka kɛ o fatulen don b'a kɔnɔ ko diɲɛ nata dɔ kama an tɛ yɔrɔ sibiri ɲɛ kelen de ye adamadenw ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ autorité an de bɛ olu sara nin ye jogo cɛliya de ye ni jogo dilanlen don a bɛ ni ala n'a kɛra cɛ sɛ tɛ cɛfan ta se nɔmaru tile la wala sɛgɛ ma sɛn tɛ ta ala ni ladira ni tilelela fɛ ala ka jɔn tɔlen n'a ye fɛn fɛn fɔ ala b'a minɛ ala yɛrɛ ko k'ale t'a ka jɔn tɔn wa ma rabu ka bi zola milil abi ko ne yɛrɛ t'aw tɔɲɔ ne min y'aw dan an bɛ se ka ɲɔgɔn tɔɲɔ cogo di ko se dɔ bɛ yen vraiment nin ko in an b'a la fo saya nin tun ye yirimajɔ i ka dɔn min ye i ka dɔn k'a fɔ musolaka min n'u ko k'u b'a bɔ a ka du kɔnɔna na jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ minnu yɛrɛ nana i ka dɔn olu y'u yɛrɛ ɲini ne fa tɛ bɔgɔ ɲɛna tuma dɔw la jama dɔgɔya ba kɛ n'o tɛ cɛtan b'i fa ka cɛtan bɛ yɛrɛ ka cɛtan langolo jɔlen don a dɔ bɛ dɔ la ba bɛ siri ɲɛna i b'a fɔ k'u ka taa n'a ye nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen n'an ye ɲɔgɔn minɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen bi n'an bɛ siran ɲɛ a dɔ bɛ dɔ la i ka dɔn o tɛ sɔrɔ a ka i kan na an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa sinikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ fɛn min Canada jamanaden don k'ale kɔni minɛnen don sinikaw fɛ yen kabini san 2019 a yirala k'a fɔ ko nin ma ko fɔlen ko a nɔ kɔni yelen don fɛn min ye ɲɛnamafɛnw ye fɔcogo wɛrɛ la n'o ye trafic de drogue ye ko a minɛnen ka sababu k'o ye wa an bɛ don min na ko bi ko fɛn min ye tribunal n'o ye kiiritigɛso ye sinikaw fɛ olu bɔra ka jaabi di tarata octobre tile 10 ko ni ma ko fɔlen ko sariya min kan ka boli a kan k'o de ye peine de mort n'an ma wele ko ni ye fagali ko i kan ka faga k'o kan ka boli ma ko fɔlen ka tile filanan ko ala tɛna mɛn n'an bɔra yen an bɛ taa indikaw fɛ yen halisa fɛn min ɲɛnaminifɛn olu kibaruya ye nin ye kɔngɔlen dɔ ye ko ale kɔni minɛna lakanabaw fɛ polisilakaw o y'a yira k'a fɔ ko nin kamalen ko ale fana sɔn bɛ trafic de drogue la ko u y'a minɛ ko waati min ka taa n'a ka taa bila garde à vue la ko a ma tɛmɛ l'heure damadɔ ka dɔrɔn ko kamalen ko a ye diɲɛ to kunnafonidilaw ko fɔ la ko nin fɛn min ye lakanabɔ ye ko n'u kɔni ye maa kɔni minɛ adamaden minɛ dɔrɔn ko fɛn min ye lajabɔ ye ka taa se nimatɔrɔ ma k'o kɔni b'o dɛgɛ ko a na kɛ o kɔni digira kamalen na a ye diɲɛ to n'an bɔra an bɛ taa Thailandkaw fɛ an ma dɔn k'a fɔ fɛn min coronavirus bana kɔni ko a kɔni bɛ ka yakuba fo ka taa fɛ ko an bɛ don min na ko bi ko fɛn min ye su kɔni n'an m'o wele ko kɔɔri ko o kɔni bila yɔrɔ ko o kɛra ka maaw kamana kɔnɔ ko sabu ko mɔriku bɛɛ lajɛlen falen don ko fo maaw bɛ ka taa su kɔni bila conteneur frigorifique kɔnɔ indikaw fɛ yen n'an bɔra yen an bɛ na États-Unis kaw fɛ an ma dɔn k'a fɔ États-Unis fangabulon min n'an b'a wele ko Pentagon olu bɔra ka laseli dɔ kɛ dɔ fana kɔnɔna na ko fɛn min ye coronavirus bana vaccin k'a bɛ kɛ u ka lakanabaw bɛɛ lajɛlen la diyagoya la hakilila bɔra ka bi waati min na Joe Biden États-Unis jamanakuntigi ale kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ k'o ye hakilila ɲumanba ye ko wa ko ale yɛrɛ jɛnnen don n'a ye an bɛna laginɛkaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ bana kisɛ kura dɔ bɔlen don n'a bolo ko virus de Marburg ko ale kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ a ka ye farafinna tilebaya jamana dɔ la i n'a fɔ Laginɛ Conakry ko nin yɛrɛ ko nin ka jugu kosɛbɛ ko ni wulikajɔ ma kɛ joona joona ko a dɔ bɛ dɔ la ko gɛlɛya kɔni bɛna se nin jamana ninnu ma an karamɔgɔ an ye min sɔrɔ ko ka kɔnɔ na o la kuma wɛrɛ tun ye ne sɔgɔma dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala bana min n'a kuma bɛ kɛ senna yarabi ala bana in n'a kuma bɛ senna yarabi ala k'an kisi bana in ala kana ɲɛ d'a kan ala kana ɲɛ d'a minɛbaa kan k'an da k'an tulo b'a la ye ka bana in yɛrɛ kɛlɛ ka bɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka foli ta ka ɲɛsin lakanabaliya bɛ Mali fan o fan bi ko an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ hakilila ni dusukun ni taasira bɛɛ la k'a f'u ye an bɛɛ lajɛlen ni ala sɔnna ma an bɛ fɛn min ɲini ala fɛ o ye jamana in basigi ala ka kɛ ten